lamini na bolomada dugu ana tengon dugu Fuseni ika do ambe bele jele fo nungu wali bando an sigira an ka kɛnɛ kan bismillah la dala jemo anw fɛ a sɛbɛnfura minnu bɛ la dala boli kɛ jamana kunnafoni a b'o de kofɔ nka baara in digi sɛbɛnnikɛlaw ani dabaji karamɔgɔw olu ka wuli ka jɔ do sabula kunnafoni fɛn o fɛn n'a balannen bɛ sani dugu cɛ olu b'a ɲɔni ni ka n'a sɛbɛn to a kan ɲuman na n'o kɛra ka ban wajibi don anw ka min ye lakali ɲuman ye o ka ɲɛfɔ jamanadenw ka faamuyali kɛ an ma hakili jigi ni ka taa ka ɲɛfɛ an baara kɛ ɲɔgɔn ma min ye Bouakar ye Bouakar fin i k'a dɔn latigɛ b'a kan sabula min ye gɛlɛya ye o kɛlen don k'a sɔrɔ an bɛ dugawu don kɛ i k'a dɔn ani lamɛnbaaw fana ka fara an kan o don min bɛ se k'a to fiɲɛ bɔda ani lafiya bɔda bɛ d'a ma filani n'an sigira kɛnɛ in kan a tɛ ɲɛ abada fɔ maa damadɔ ka jɛ min ye Hamɛdi Jakite ale bara k'an jɔ ta k'o fili min ye Mamutu Surunin ye fiɲɛ tulukala b'ale bolo sɛbɛnfuraw tunnen don ne ne fila an k'a lakali nka ni Mamutu ye yamaruya di i kana siga min ye kunnafoni ye an b'a salu ni k'a da kɛnɛ ka ten tali Mamutu muga ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura san 30 ni kɔ sɛbɛnni o tɛ bila ko ye fɛn o fɛn ni maa b'i kɔ fila la o ka ɲi maa ɲɛ i k'a dɔn tajiko gɛlɛya jamana in bɛ yɔrɔ min na bi jamana faamaw ani jamana masaw u ye wuli ka jɔ kɛ min bɛ se k'a to jamanadenw bɛ lafiya fantan 4 bɛɛ lajɛlen na e ko nin da siɲɛ 6 n'a ye i k'a dɔn gouvernement ani juraw ani maa minnu bɛ tajiko baara kɛ u ka ɲɔgɔn ye nin bɛɛ kun de ye i k'a dɔn furakisɛ ka sɔrɔ ni Ala jɛna n'a ye min kɔni dabali tigɛra ani min ni min fɔra ɲɔgɔn ye yanni alamisa don cɛ i k'a dɔn tajiko gɛlɛya bɛ duga Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na maa tɛ taa jɔ bilen k'i bɛ taji kɔnɔ station y'i jasa i na se ka essence sɔrɔ ye i k'a dɔn nɔgɔya la sɛbɛnnikɛla ko a ko groupement professionnel des pétroliers taji feerelaw ka jɛkulu min ye groupement malien des professionnels du pétrole GMPP directeur généraux minnu bɛ jago kunna minnu bɛ ayiwa tajiko yɛrɛ k'a ɲɛnabɔ minnu bɛ gɛlɛya yɛrɛ fana ɲɛfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye min ye gouvernement ka laɲini ye i k'a dɔn min kɔni ye tile damadɔ tajiko gɛlɛya ka duga a ka kɛ sogokan ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ni fɛn min b'a sumaya ani gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na i k'a dɔn a fɔlɔfɔlɔ kun ye a wasira kunbɛn ye sabula Bamandi Kawale o kun kɛlen bɛ ka gɛlɛya caman kɛ an bɛ ka kalo bɔ maa si maa ma tulo la bilen ko taji bondo dɔ jenina walima ko Bamandi in kɛlen kɛ da e k'u m'u bɛɛ fa k'a ban walima u bɛɛ bolila wa n'o kɛra o b'a jira k'a fɔ sira sɛbɛkɔrɔ jɛra ni sira dun jɛra munna tajiko gɛlɛya bɛ hali bi n'a ka bi mɔgɔw bɛ jɔ ka taji kɔnɔ sasɔnw na sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ hakilina don hakilina min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn ko caman balanbalannen kun don ɲɔgɔn na gɛlɛya in daminɛ i k'a dɔn janto n yɛrɛ la o kɔrɔkɔ ka di fa bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen kuma k'i ka dabali tigɛ i kɛra taji jagola ye o i kɛra a taba ye o i k'a dɔn foroba baarakɛla minnu bɛ tajiko ɲɛnabɔ o nin bɛɛ lajɛlen n'a ka jate kun don jate in bɛɛ ka bila ko kelen min bɛ se k'a to taji yɛrɛ nani a n'a feereli bɛ nɔgɔya a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɔlɔfɔlɔ min ye douaniers ye u kun bɛ se k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ douaniers la o fana kuma tɛ sabula douaniers u ka ɲɛmaa dangan o y'a jira k'a fɔ douaniers kɔni olu tɛ taa so bilen ala ye diɲɛ don o don da i k'a dɔn 24/24 7/7 o kɔrɔ de ye ala ye diɲɛ don o don da fo ka taa fɔ duwakun banna maa tɛ taa so douaniers na waasa ayiwa taji doni bɛ se ka teliya a sɛbɛnko bɛ ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don fɔlɔfɔlɔ ni taji bondo nana i k'a dɔn sɛbɛnfuraw bilali n'a ɲɛnabɔli tile 3 o banna a bilala tile 2 la n'a donna bi sini ɲankuma k'a sɔrɔ a baara bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'a ban u ka se ka t'u ka so sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ Musa Alassane Diallo ale min ye jago ministre a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ minnu ni fantan 4 fɔn fɔ bɛɛ ye n'olu bolo kan ka don taji jago la a y'a jira k'a fɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ k'i ta fɔ sabula maa tɛ bɔ dunu kɔrɔ ka t'i kɔnɔ fɔ o wulikajɔ ani jateminɛw u laban nana wulikajɔ bolo da sa ka bolonɔbila sɛbɛnw kɛ gɛlɛyamisɛnnin fɔn fɔ bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ye bɛɛ lajɛlen kɔni i ta bolonɔbila k'a jira k'a fɔ n sɔnna n ye nin yɔrɔ in don n ye nin yɔrɔ in don o yɛrɛ k'i bɔ a la sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ n'i ye ayiwa
wa taji bondo taji bita maroromi groupement professionnel des pétroliers GPP min directeur général adjoint douane no colonel major Ahmed Agaboya o daya fokui ako ambi doni mina ko bi taji ko gele ko ni alere kamana gona akuno te olu ye bara bele jele tangu min bureau de produits pétroliers douane na minu metaji ko nyena ba akado jamana kono o dor ko klitan saba temeni olu ye dabali betige wasa ni nana ni kataji bondo e kana jo sebango bele jele ka nyena bo ikate mogola akoni ya ta ka lajabi ikado taji mara bondo minu be no BPP ka tabla o mapla ako ye bele jele fale do sitar na hali bolo shor yorote u be fale do essence la muna uti bo ka tabla station na o ikado gela mi no forasa o koni ba jira ka fo taji chama bi bamako ya aboli kata station na ikado anake ikado o de koni nyoro ni kumbala ni be doni o bengero fana ka kabuno bla semenge bengo ni ngera kan ni do aku ngono yani alamsa che mati joble ka essence kono ni munye sebani anye mi bon nouvelle raison kono nyedangura kalamo da batungara nam bugora nzumo ngeno mase ci sama jamere la kalo koni ale kan no ko mi di no ga laba ye kuma shuli ane lebuye mbembolo do ni sebembo na ba wole ko sirso ni ali bogo keme saba ani binani ani worone mi bora bi de no na mi novano ko kle mo ani nani anga ni premier ministre bain ni oyebo ablay mayga ye ay da saka fo ale nani premier la ni sangelin jatemine mo bu se ga fo tare ka sababe ke ay wuli ka jominge ablala gouvernement mi nyefe anaka wuli ka jomun kera jamana ko nana kwa kera fe mi seben fadri boko fola kera ni sonja bilbil baye ni ablay mayga ye ni ya jatemine finitigi la kado tinyoro ga tara ka bla gouvernement mu kuna ay ni do ala ko sebe ka wuli ka jom nu bele ke mi ye gili wi ulu dona ni ulu chenze o bele yele ko fe ay da saka fo anana beni gele a chama yanga jamana ko nana gele mumbe ibi bulu kuru ina fo energy ko gele a o wati na karamo da batungora mu ye sabto buye o mi ye chegade mi energy di male ni ko dem aka bara la ko sebe ay wuli ka joke ni ka ulu sigor ma dondo san ani wati bele yele edem bi sega baraka jomna mal de bele bi sega nimsi wota ni ko soroto mina mi able mayga yere ka bara ye aka bere ye mi ye o ye ka mawlame mi ye fanga ye aka se mali fontan nani bele yele la maldon ga da fanga na maldon ga nyol lame no kera lafiya koni abi sabati karabo da batugara wati mne na fo sisa mi ye sans ko gele afana ye aka ni wati kono nana aye fere bele yele ke sans ko gele afana gele mun dona la ni ka ko bele yele nyagami maldon ti karabana soro sans joro konna arambi mine fontan nani bele yele fe mi ye jago kala bamunu ye munu nyasino do akoma karabana koma ani ulu bele yele sigira kapma commission comité bele baro sigira ale re kumugo comité bele ba ni ko gestion ni ko ke doyen bo kono commerçant bo kono transporteur bo kono kata se sécurité mo ulu bo kono fo na bla pétrole la ka sabe ke kunti di kuntigi ko bara mi no kera karamo de batungora o kera sababu ye no ya be ka do karabana ko la doni ami wati buna sa wala ta bele be se lafiya o bale de temene ko fe mi yanga jamana re ko na ye karamo de batungora ye kuna fo no jugu ye munu mi bo anga jamana ko na réseaux sociaux ne ka boko ba mo dakana aye wuli ka joke fere be se ka solo num bela jilila o temene ko fe mi ye charte des partis politiques ye o ye baraka ni bela ay baraka num bela ile ko nana ka sabe ke wala sa ko chaman be o be se ka jeya chugumina mi ye charte la paix et réconciliation mi ye dina nyama ye aye ulu ka ta association ma aya ida sa ka fo ni ko shidi se ka nyana boni mo ma si ka puma si ka fo laba o de be ka sababu ye abi fere nyana ma ni ko soro ako numbele ile la sebe fadre ba ka fo la karamo da batungora ko mi ye anga premier ministre abday mayga aya ida sa ka fo ma do fana be se ka fo mami ma sigi bureau kono aye kene mana kanu ndi ka teme aka bureau kono ka sababu yake sangelen kono nana atara segu kuchala joila san tomuktu aye numbele ile ke sangana wati bele ile ale ko na ma wuli ka bo ako mi ye fere chama ye fen chama mtaki to gani yere ba kene ka ko be nye ko sebe mi ye jamana yere ka kena ko ye mi anga bo environnement ko ko fo ye ay sangelen ko nana ay bara bago fana na ka so ka projet baby projet mun be mi anga docteur su baw ye kulu labe ka kala ka kura woro ni ka ulu fana bolo da o temene ko be sebe fadri ba ko ako ni jen no ye premier ministre ako ni ko ba fa ko mado mami abi mawlame mado fana abi fe mbo ko nyogon lame ka sebe ke syndicat ka ta si association ma ani dina nyama ko bele le ka si ka kuma na yon lame ako ko de
de bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na karamɔgɔ Daba Tunkara Mali kura taasira min ye 2063 ye a y'a yɛrɛ sa k'a fɔ ni baara in bɛɛ lajɛlen a bɛ to sen na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min nin ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Siriso kɔnɔna na la rédaction ka sɛbɛn don karamɔgɔ Daba Tunkara bonya b'a la filanin ye minnu ka l'indépendant bala tɔgɔ bɛ di filanin in bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu ka l'indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 30 ani siɲɛ 5 min ye Mahamadu Fofana nin y'a ka fasiri ye fɛn o fɛn n'a bɛ se k'i kunu kana sɔn o k'i nɛmu min ye sɛbɛnnikɛla ye a k'i k'a dɔn juraw min ye Mali juraw ye gɛlɛya caman dalen kun don ɲɔgɔn kan u ka juramina minnu n'u bɛ bɔ diɲɛ ɲɛfɛ nka a bɛna bɛlɛ Senegali dangan na danganda la mina minnu n'a bɛ conteneur kɔnɔ conteneur 2,200 ani 500 a bini ka kalo damadɔ bɔ i k'a dɔn ninnu dadalen don ɲɔgɔn kan a degun barika kun bonyana kosɛbɛ e ko minankura yɛrɛ bilayɔrɔ bɛ bilen wa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye mina san ka bɔ kɔfɛ n'a nana se Senegali danganda la a bɛ bila magasin de kɔnɔ n'a bilala magasin kɔnɔ waati de fana b'a la i kan ka taa mina ninnu datɔ n'o tɛ i k'a dɔn i bɛ don o don kɛ ni mina dalen don ye i bɛ laban k'o wari sara o wari sara min kan ka kɛ dɛ o de wari cayara fo k'a fɔ k'a to ten i tɛ n'i ka mina yɛrɛ donni ye jamana kɔnɔ i tɛ ni transport ye min ye magasinage ye o fana kun kan ka sira o kun ye maa caman zaliya juraw caman fundinen kun don nka ko in ka se ka nɔgɔya ni k'a dilan waasa i k'a dɔn juraw ka mina bɛ se ka na nɔgɔya la i k'a dɔn taamaba kɛra sabula min ye Madame Danbɛlɛ Madinɛ si sɔgɔ ale ye ministre min bɛ taama kunna maa min bɛ juraw ka ɲɛmaaya la bi a tɔgɔ de ko Maju Sɛnpara Maju i k'a dɔn ani délégation ba in ani ministre u y'u taamana ni ka taa Dakar u taalen Dakar Maju i k'a dɔn baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'o ye président chambre de commerce min bɛ Sénégal o président tɔgɔ de ko Ablaye Sow min ye Maju ani Ablaye Sow u nana kuma u kumanen min kɛ gɛlɛya min kɛlen bɛ ka Mali juraw sɔrɔ Sénégal yɛrɛ fana jɔyɔrɔ min b'a la Mali a ka minanko la i k'a dɔn Mali yɛrɛ bɛ taa kasɛn min kɛ Sénégal u ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ kɔrɔfɔ ni ka sɛbɛkɔrɔ kuma ninnu kɔfɛ gɛlɛya min bɛ Mali juraw da la Maju sera la ka kuma sɛbɛnnikɛla ko min ye taama ye a ka gɛlɛ bi kosɛbɛ ngo n'a ta bɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ minɛnw i k'a dɔn dadalen don ɲɔgɔn kan a bɛ waati jan bɔ wari dun jayara kɛlɛ Maju Sɛnpara i k'a dɔn tuma min n'a ni Sénégal chambre de commerce o président kumana o fana wulila ni ka t'i sɔn ni da a ka faamaw la ani baarakɛda fɛn o fɛn bɛ port la n'olu bɛ minanko kuma in na nin bɛɛ lajɛlen nana kɔrɔfɔw boloda bɛn kɛra mun kan i k'a dɔn u bɛna kalo 3 di wari fɛn o fɛn n'o juru kun bɛ i k'a dɔn magasinage la u y'a bɛɛ buru kalo 3 bɛɛ an ka juraw bolo bɛɛ ka t'i ka mina ta fo ka taa fɔ kalo 3 in dafara i k'a dɔn dɔrɔmɛ 1 tɛ sara bilen maa si fɛ wa juru minnu kun bɛ a bɛɛ buruna sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye Sénégalikaw ka ministre ye n'a fana b'u ka sɔrɔ kunna an'u ka mɔniko kunna i k'a dɔn o fana ni Madinɛ kumana u ye hakili jigin kɛ i k'a dɔn bɛnkan ni jɛɲɔgɔn ɲumanya min bɛ Mali ani Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ faamaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan minnu bɛ kununko Mali ni Sénégal bɛ cogo min u da donn'o bɛɛ lajɛlen la ko min nɔgɔya cogo min na min bɛ se k'a to an ka juraw u bɛ se k'u ka minɛnw da hɛrɛ ni baden la ni ka taama sira in bolo da k'a ɲɛnabɔ cogo min na o de kɛra sababu ye ayiwa min y'a to nin bɛnkan sɛbɛnw kɛra sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ bolonɔbila sɛbɛn wɛrɛ kɛra min b'a to makama ani sɔrɔ bɛ jidi Mali ni Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ Maju Sɛnpara i k'a dɔn taama in na a yɛrɛ ka danga kun b'a nɔfɛ ani jura caman min bɛ se k'a to i k'a dɔn k'o bi ɲɛfɔ a bɛ se ka faamuya cogo min na ka kuma kɔni surunya o de ye sɔn kɛra ma bɛn kɛr'o kan Mali juru fɛn o fɛn kun b'u la magasinage la u y'a bɛɛ lajɛlen buru ni ka tila ka kalo 3 d'u ma mina tali la i k'a dɔn dɔrɔmɛ tɛna sara nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara n bɛ n bolo don banakɔtaala mana plan tigɛ i b'a sɔrɔ dunmɔgɔba b'a kalama ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn n'a b'a wele ko soir de Bamako min ye sini
min ye an b'a yira b'an lamɛnbɔ la sa k'a fɔ an waati min na i n'a fɔ sisan min ye tarata don ye o min kan ka bɛn numanakɔlɔ tile 25 ma san 2025 la min ye dossier min ye ni o ye CDR ka cɛ ye n'an b'ale wele ko Arazibari ka taa se Wuruzuma a yira sa k'a fɔ mun ye chambre d'accusation na cour d'appel la o weleli don ni k'u ɲininka a bɛ waati min n'a fɔ sisan sɛbɛn fatiriba k'a fɔ la a ko min ye bon CDR cɛ ni o y'a ɲɛmaaba ye n'an b'a wele Arazibari a yira sa k'a fɔ min ye tribunal kun ye ale minɛ ni k'a datugu k'a sababu kɛ min ye kalo 9 kaso ye a b'o kɛ kalo 9 fana o sursi fana o juru bɛ don a la min y'an ka chambre d'accusation ye cour d'appel kɔnɔna na olu tun y'a yira sa k'a fɔ a ka bila min ye parquet ye wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ olu ma jɛn'o ye o kɛra sababu ye a donna kaso la a nɔ na karamɔgɔ daba tun kɛra an waati min n'a fɔ sisan n'i ye CDR ka cɛ n'i y'a ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen jateminɛ Arazibari a ka minɛni fɔlɔ o kɛra décembre kalo tile 21 san 2020 o tɛmɛnen kɔfɛ min ye mai kalo ye san 2021 min ye a minɛna o fana na an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye 5e arrondissement ye a waati olu taara nɔfɛ ni ka taa n'a ye a ka minɛni laban la juge d'instruction ale ye a lamɛn Arazibari lamɛnnen kɔfɛ a bilala mandat de dépôt la o de kama o de kɔnɔna na sa min ye kiiri min n'a kɛra min ye kiiritigɛlaw u y'a yira sa k'a fɔ a ka taa fiɲɛbɔda dira ma nka parquet ko o kɔni tɛ min ye a ka to ye sani kiiri wɛrɛ o ka bolo da an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye Rose ye o fana o minɛnen don min ye ale kɔrɔkɛ ka kɔrɔfɔ ye ni o ye Siyaka Dunbiya ye Siyaka Dunbiya ale y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko waati dɔgɔnin kɛra la n'o bɛnna janvier kalo tile 26 ma a ko maa dɔw ko nin yɛrɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka taa ale don an muso ne k'a minɛ n'u ka taa n'a ye ka taa ta boli u y'a bila ka taa joli la an bɛ waati min n'a fɔ sisan sɛbɛn fatiriba ka fɔra a ko nin ko in kɔni a bɛ kiiritigɛlaw ka bolo kan ala ne kɛra jɛn'a ma min ye kalo tile 25 ye tarata don o tɛ bi ye sa wa u b'u na t'u wele k'u ɲininka nin ye sɛbɛn min n'a bɔ soir de Bamako la bi sɔgɔmada karamɔgɔ daba Fani bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u ka mazini t'i bali sɛbɛnfura bi ko m'u bila bɔli la a bɔli ko 2,000 100 siɲɛ 92 ani siɲɛ 2 fasiri dabɔ nin y'a ka sɛbɛn ye a k'i k'a dɔn baara o baara n'a kɛli n'a cɛba sɔrɔla i k'a dɔn foroba baara waati bɛ kɛ min ye lafiya bɔda ye i bɛ t'o la o de la min ye an ka douanier soba ye sɔmin kelen don k'a fɔ directeur général min ye Konatɛ ye a ye san caman kɛ baara la lafiya bɔda min n'a n'o ka kan min kɔni ye ɲinan ye min ye décembre kalo ye maa caman kɔni y'a jigi k'a fɔ a na taa lafiyabɔ la n'o ye retraite ye o taali min n'o fɔlen don o kɔni gɛn bɛ i ko ɲimi donnen bɛ dɔw la sabula i k'a dɔn ne yɛrɛ n'a ka kan ne yɛrɛ ka waati sera sa i k'a dɔn directeur ya e ko ne yɛrɛ ne man ka gɛrɛ a la wa o min bɛ sen na i k'a dɔn kɔni gɛn bɛ wuli ka jɔ ani ŋanamu kumaw ni nkalon da ye inspecteur général Amadu Konatɛ i k'a dɔn dankɔrɔba in i k'a dɔn a kuma si tɛ cɛ sabula an bɛ don min na ko bi ŋunuŋunu ani karatu kuma minnu wulilen bɛ douanier so kɔnɔ a fanga bonyana kosɛbɛ nka min ye dankɔrɔba a t'i kɔfilɛ sabula ale bɛ faso ka baara de la a n'a ye cɛsiri ni wulikajɔ min kɛ min ka di jamana ma a ko i k'a dɔn o kɔni o na sɛbɛn diɲɛ tariku la an bɛ don minɛ ko bi a yɛrɛ kelen bɛ ka wulikajɔ boloda sabula Abujakaw kelen bɛ ka wele diɲɛsegin naani douanier sobaw 54 olu bɛɛ lajɛlen kelen bɛ k'an bɛɛ da Abuja i ka dɔn u bɛ taa ɲɔgɔn ye baara dankɔrɔba in a tɛn'i kɔfilɛ ka sababu kɛ mun ye ŋunuŋunu kuma minnu bɛ sen na ani karatu kuma minnu bɛ sen na i k'a dɔn mɔgɔ wɛrɛ b'ale la min t'o ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o kuma fɛn o fɛn baara ka kɛ a bɛɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min kɔni ye tuwa tiɲɛ o ka se ka kɛ walima ne yɛrɛ ka se ka don yɔrɔ sɔrɔ n yɛrɛ tuwa ka se ka fɔ walasa n ka kɛ ayiwa douane directeur ye ni ayiwa Konatɛ taara a ko n'i y'o kow ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ kuma minnu bɛ sen na kuma kalan dan kala tɛ kuma minnu na a k'i b'a ye k'a fɔ Konatɛ yɛrɛ a t'i tulo don na sabula a b'a dɔn ale yɛrɛ min ye ŋunuŋunu minnu bɛ sen na nin bɛɛ kun de ye i k'a dɔn tuwa tiɲɛ walima keleku bɛ se ka na olu yɛrɛ ka se tuwa ka se ka fɔ walima wulikajɔ ka taa k'u sɛgɛrɛ a ko min ye dossier ye u ko dossier girima dɔw bɛ yen minnu kɔni dibilen don min ye kuma dɔw ye olu kɔni dibilen don sɛbɛnnikɛla ko e ko dossier bɛ yen min dibilen don i m'a tɔgɔ fɔ i m'a fɔ nin kɛra
yaro ko ne o karatu kuma de o ki boy a ko nin kuma nunu vɔ filɛ nin ye cɛ wo cɛ bi kɔnɔ tɛ to a tiɲɛ a taatɔ ni kɛra douane directeur ye i ka da la k'a fɔ a gɛlɛya n'i sɔrɔ donda la ka sababu kɛ foroba ca don foroba ca min n'a dabɔlen don jamana ka sɔrɔ kama a ko minnu ni minnu bɛ nin na u b'u yɛrɛ dɔn a ko a dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ to a tiɲɛ kɔ ala ye maa min don a ja ala ye maa min k'i ka ɲɛmaa ye f'o taatɔ don lafiya bɔda la n'a sɔrɔla e bi k'o kalama e yɛrɛ de kan ka far'o kan k'o to a tɔ ja ni k'o dɛmɛ a ka baara la a ko misaliw bɛ yen a nanen douane directeur ya la don min ka n'a bila bi la a ye nafolo min don jamana wande kɔnɔ toit duman min sɔrɔla Mali douaniers fɛ a ko yalima o ye nkalon ye e na se k'o bɔ yen wa a ko nin karatu kuma ninnu fɔli nin tɛ foyi jira i k'a dɔn janfa ani n b'a fɛ ka gɛrɛ ɔ ni ala dun ma maa min kɛ ɲɛmaa ye i kɛ man d'a ye a ko wulikajɔ la min ye Konatɛ ye douane directeur ye a ko a ye baara minnu kɛ san 1000 ɲinan kɔfɛ o na lakali a k'u b'a fɔ ko camion dɔ bɛ yen k'o falen kun don dulɔ la camion d'alcool k'o ye mun kuma ye k'o dossier bɛ yɔrɔ jumɛn ye o camion taara mini jɔnni de donna n'a ye jɔnni de ta don k'u y'o kuma min fana fɔ k'o bɔ k'o bila camion ma ye maa fɛ a dossier ma ye maa fɛ a dossier tɛ maa bolo ko yalima nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ ko dun ye jumɛn ye sɛbɛnnikɛla y'a jira sa min ye fasiri dabɔ ye a ko toit tiɲɛ ka ɲɛ toit tiɲɛ ka fusa maliden ma o de ka nɔgɔ maliden yɛrɛ ma diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen maa min ye nin zan caman baden kɛ i k'a dɔn jamana nafa yiriwali la jamana sɔrɔ jidi la e ka laban tuguni k'i b'o toit tiɲɛ o taa kuma selen ko yalima e yɛrɛ na kɛ directeur ye a ko i k'a dɔn n'i y'o toit tiɲɛ i mana kɛ hali directeur ye i ka da la o toit tiɲɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ donda la an bɛ don min na ko bi a ko tiɲɛ don min kɔni ye a ko Konatɛ ye maa minnu ni maa minnu kanbɔlen bɛ k'u bi bila a nɔ na maa si dege da dɔn bɛɛ b'i ta de fɔ ka sababu kɛ mun ye ɲɛmaaya ala de b'a latigɛ maa kan n'i bɛ se ka kala ka tɛmɛ bɛɛ kan nka i ka kɛ ɲɛmaa ye a k'o ye latigɛ ka baara ye nka minnu ni minnu b'a la n'olu n'a ka surun minnu ni minnu b'a la ni sɔmi kelen don k'a fɔ olu bɛ k'a ye olu fana donnen don sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi min kɔni ye douaniers ye u kan k'u hakili sigi ka jateminɛ kɛ min ye ayiwa directeur min bi baara la bi n'a temps tɛ ban u kan ka fara ɲɔgɔn kan k'o dɛmɛ waasa hali bi n'a ka bi toit duman min b'o nɔfɛ o n'o toit duman kelen ka kan a ko n'o kɛra min ye baara ye hali n'i y'a sɔrɔ don min jɔ ko a la mɔɔ n'i fana tanu nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ ziniti bale kɔnɔ n'o tɛ i y'a dɔn douanier so kɔnɔ nganaw bɛ yen o bɛ yen yaro san nɔgɔ min filɛ nin ye enquête la ne kɔni sɔn min don o de kɔni kan ka bila a nɔ na o san nɔgɔ kɔni ayiwa Sanogo bɛ yen Sangaw ka kamalen Madu Tarawele o fana bɛ yen kamalen dɔ bɛ Mohamed Kulubali Mohamed Kulubali o ye douanier denmisɛnnin ye Alusal ale bɛ Kayikaw fɛ yen ale ye Kayikaw ka bemi wa ma dɔn mo ale o ɲɛmaa ye ninnu bɛɛ lajɛlen ni ɲɛmaaya ka kan i bolo don garaba dama tugara kana sɔn musow ka kilo kafɛ kule bɔ i la mɔgɔw ka da cɛbakɔrɔ la u ka tigɛ i la a bɛ sɔrɔ i kumakan fɛ n bɛ n bolo don ni sɛbɛnmɔgɔ sɛbɛn n'an b'a wele ko le pays jamana le pays nin y'ale ka kɔrɔfɔ ye a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan na min ye karibana ko gɛlɛya ye a k'a kɛmɛ ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen labɔ ka ban mun y'an ka warimisɛnninw ye olu bɛ taali min k'a la jaa da maa wɛrɛw ka tilata ye min ye ne ka sitɛri di ne ka détourner ka taa di maa wɛrɛw ma an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye alamisa ye o mun bɛna novembre kalo tile 20 ma san 2025 kan direction régionale du commerce et de la concurrence olu y'a ta citerne saba in kɔni waati min na a yira sa k'a fɔ u nana douane na a kun yira sa k'a fɔ nin citerne saba ninnu kan ka taa Falajɛ station dɔ bɛ a kun kan ka taa Falajɛ ka taa ye mun y'u ka tableau ye o bɛ citernew tila waati min na tableau yɛrɛ bɛɛ lajɛlen y'o sɛbɛntiya douane y'u ka sɛbɛnfura la a kɔni a bɛɛ lajɛlen kɔni jɛlen don pasi n'a fɔra ko jɛlen don aw sigilen don ka citerne saba kɔrɔ n'a fɔra k'o taara ye n b'a fɛ ko Torokɔrɔ bugu yɔrɔ ko bɛ mɔgɔw dabali bɔ Dorokɔrɔ bugu a taara ye n b'a fɛ kuru dɔ bɛ yen n b'a fɛ citerne saba taara jɔ ye min ye Fuseni ye Bamba ko a ko olu ye kɔrɔfɔ mɛn yɔrɔ min na dɔrɔn ale ye wulikajɔ kɛ a tɛ taa maa minnu ko a y'olu fara ɲɔgɔn kan
u ye sɛgɛsɛgɛli o taara sɔrɔ tiɲɛ don Bougarazoma ɲɛna o ma tɛ système général o taara sɔrɔ sirani 3 nin bɛ yen u y'u jɔlen ye u ye sɛgɛsɛgɛliw bolo da u nana ye k'a fɔ minnu kɔni kun garansirilen don ninnu de don n'a kun kan ka taa falajɛ maa filɛ nin b'a fana Dorobugu la u ye ɲininkali kɔni busa guwan u k'a yira sa k'a fɔ ninnu kɔni nin ko kun b'a fɛ k'a ɲɛnabɔlen don nin kun kan ka taa di b'a fɛ yɔrɔ dɔ la minnu bɛ ni olu bɛ sanu baaraw ni b'a fɛ mini olu ka baara kɛ sɛbɛn fasiriba ko Daba Tunkara a ko mun y'an ka minisiri ɲɛma ye o bɛ wuli ka jɔ min na jamana ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ min na ko n'a fɔra o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ citerne bɛ na a kan ka taa yɔrɔ min na o ɲɛdonnen don n b'a fɛ ka tila ka taa o ye yɔrɔ wɛrɛ k'o ye dabaliba ko ye nka k'an bɛ waati min na sɛbɛn fasiriba ko a ko sariya fana b'a ka baara kɛ ka sɛbɛn kɛ maa tɛ yen min bɛ sariya sanfɛ min ye Cɔbile Adeli de ni y'ale ka sɛbɛn an ye mun bɔ le pays kɔnɔ bi sɔgɔmada la karamɔgɔ Daba Tunkara. Filani ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la prévo chère maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Umaru Konate Simbo ko a ko jɔnkala essence baara jamana in kɔnɔ ngana caman bɛ yen a ko nka ale b'i bolomada min ka bi o ye Soyati o ye cakɛda ye minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ essence feere ma k'a donni ka bɔ jamana kɔnɔ ni k'a tila jamana denw ni ɲɔgɔn cɛ a ko gɛlɛya min kɛra nin ye n'o ye tajiko gɛlɛya ye jɔnkala Soyati kan ka fo sabula u y'u cɛsiri u ye wulikajɔ boloda maliden kana dɛsɛ essence la cogo min na Soyati y'o kɛ a ko sabu ye mun ye u ye wulikajɔ caman kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko jamana n'a ye gɛlɛya sɔrɔ jamanaden minnu bɛ cɛsiri kɛ waasa faamaw bi dɛmɛ waasa jamanadenw bi dɛmɛ a ko Soyati b'o la nin cakɛda in yɛrɛ sigira sen kan san 1989 société Yatasai SA a ko nin ye cakɛda ye min ni maliden gwɛrɛgwɛrɛ de ta don o k'i bɔ a la i k'a dɔn jago sanni feere jago tajiko u bɔ malenbo de ka kosɛbɛ san 30 ani san 6 Soyati i k'a dɔn a bara ka taama dɔɔni min ye se ye a ti tu sabula min ye baara kɛko ɲuman ye ani jamana sariya batoli a ko Soyati b'o de kɛ sabula maa min ye nin ko in sama i k'a dɔn Jibi Yatasai n y'a dɔn n bɛ Jibi dɔn Jugaramɛ tubabu ale ka vɛsi do de ka ca ni ayiwa dulokiba do ye ne ko n ko Jugaramɛ mana kɛ vɛsi donna ye a bɛ kɛ tɛgɛma gɛlɛn ye n'i ye Jibi dɔn kojugu Jibi Mahamadu Seba Dawu Babu yɛrɛ Ala ka hinɛ a na ninnu fɔlɔfɔlɔ de ye tajiko daminɛ jamana in kɔnɔ a kɛra ɲɛna n fitinin b'u kɛrɛfɛ bi caman dɔn la dɛrɛ i b'a dɔn kosɛbɛ i bɛ ninnu dɔn ko kɔrɔ Filani sɛbɛnnikɛla ko a ko Jibi a ye tajiko ɲɛdɔn sabula kabini maa ma taji feere la Jibi Yatasai b'a la a nana wulikajɔ bolo da dɔɔni min ye hakilinaw ye ka se k'a fara ɲɔgɔn kan e ko bi yɛrɛ a ma ɲɛmayaso ta ka di n'o ye directeur général ye a y'o di Mamadu Yatasai ma Mamadu Yatasai o n'a k'an den ye taji ɲuman feereli don kelen da kelen u ma kele k'o la taji sɔrɔli teliyali don kelen da kelen u ma kele k'o la a ko n'i ye taji tali ta k'a lajɛ k'a yɛrɛ kɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na o bɛ station ɲuman de kofɔ a ko n'i ye station ɲuman ta k'a lajɛ Soyati a bɛ sɔrɔ olu fana na sabula min ye taji feere ye i k'a dɔn a bondo o bɛ ɲɛsin fo den 30 bɔɲɔgɔnko ma Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na o k'i bɔ yen remorque minnu bɛ taji doni ni ka na n'a ye jamana kɔnɔ a ko camion 300 bɔɲɔgɔnko nin bɛɛ lajɛlen b'u to a la a ko station service 20 o b'u to a la u b'a ta ka taa n'a ye wo misɛnnin ni wo kuma min kɔnɔ Mali kɔnɔ o fanga ka bon kosɛbɛ hali ayiwa tajuko gɛlɛya min wulila ni citernes jenina a ko i k'a dɔn min ye Jibi Yatasai lemaniya bolo kan a ka citerne min jenina nin ko in na a bɛ se taama nka ko i k'a dɔn ale ti jɔ sabula jamana mɔgɔ bɛ nin na Asimu Goyita ye welewele da kɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri a ko hali n'a sɔrɔla ale ka citerne bɛɛ lajɛlen tora a la i k'a dɔn ale ti jɔ abada a tɔ ye min ye o k'a kolonkolon a laban na tuguni ka dɔwɛrɛ san k'a fara ka taji i k'a dɔn a gɛlɛya a bɛ se ka dɔgɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko ni maa kan ka tanu nin ko in na ni taji feerelaw kan ka tanu a ko Jibi kan ka tanu sabula Soyati a y'i cɛsiri kosɛbɛ taji donni na ka na se jamana kɔnɔ kabini a ka gɛlɛ kabini camion ye citerne ye zanni gelen fo ka n'a caya bi o y'a sɔrɔ Jibi Yatasai y'u b'a ko la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la prévu kɔnɔ chère karamɔgɔ Daba Tunkara i jɔ an ka Tezara premier
Kalama da wato ngora mbem bolo do ni seben na ma wole ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon ambita ministère de la réconciliation na abi wati bi na fa sa alamasado novano kolo klimoga c'est en 2025 au kara lancement bolele baye e kenera mi ye désarmement maye kenera mi ye anga mawye groupement munumbe ni ulu koni ye jamana kono ye marfa bla ina fo abi wati jambo mi ye benga minimal de yake ono nyonche ayida saka fo mamuno be nulu kon ye marfa kon bla walma mamuno be aklata bula ni ka jamana deme ako deme do wake o fa ndu fe na jamana bara la tumi seba fatri ba ka fola ako mi ye ministère de la réconciliation et de la paix de la coalition nationale la o be le général mi ko fo wage ale kayoro la ayida saka fo ni bare ngoni abina ke wala sa mi ye ma bafla boyango ye ulu kata mbafuna groupement la munu ye marfa bla ni ko ke mba fiena ko do anga finiti la ko ka bara la mi ye ma bakile boyango ye mu ye socio économique ye ulu buta ni ko do o bara nunna ayira saka fo ni bara mbala ile daba ko ngemi ngama ye ka so ga benga mini maldo yake na kadi mamunu ye ka foto de me bara ngofe marfa bla ko kana ka de me doge o ko ni bitani ko bara ni ka oke ayira saka fo ni jatimne ke mi ye groupement darme munu be ni ulu ko ni suandira ni ko la nu ye bara bela ile ke o bital ke munum be sigu mukti tumuktu gawo kidalla menaka katasi tawdenima ma munum be nulu ko ni sona jamana ka kila tawma yero ko folo nunu nani bare abina nyeshi ulumma kana o dabar tungara a dabo ko mi ngama yenu e bara nunu damne mi ministre ka foye anga jamana ko nana bo insécurité bi yoro minna ubuna ta ka bla ulu baraw la ko fo la bala sebe fadre ba ka fola ako mi ye général du corps d'armée Ismaila wage ale ko ni ledu di ako ni mamunu muna ta kan bara nunu ke ako ka sebon vro bela yile ko ni vérifier ka ban sike sigelu ko fe ani fana ubi ta ka bara minge ani fana yoro mu fana bi sa ka ko kelek bi yoro nuna ko insécurité bi ubuna ta ne ka blan yoro ko fole nunu na ningu seben ay mu bon Nouvelle Horizon on a biso wona débat ngore bu yabala fani mi boni seben mi nu kama la preuve chere bismillah akolu ko chien keme fla chien bi duru ani chien saba Umaru Konate baru kulondige ni aka sebenye baru ko mu ika don minye nganayi amma mandi foko ble do a ko kamale dobe fanga e sora shukulu nyema ya labi uka mako famuke kamara famuke kamara anake abemba ko yiminge wuli ka joni chesire la mande njoli la ayere bara ko ke bi ika don mali barala asimu go ita jodo aye wele bla ningamali ma ninga na ke sora shukulu ka nyema yi kulu nyema yi ikara bi fenja mangofo jageleya chesiri kiguya ani kelere doni akwa bele jile nyon zoro famuke kamara la sebenegala ko wati kera anyuru kumini ka yira koyi sabula bamanju desera mbugu chila bamanju desera kata soro rasu kumbe ulaba nana to kan gelenge da ikado civilu nye kana ke essence bidon kana ke citerne njenu nye ulaba nana ke ikado dongli dalo ni jiri dalaw ye sabulu yera bi bo ku jaw bosa television a to di telephone sa avec ka kuma ke o ku nyena soni aminu mbe na tugu ga fenge am mini ka dala ka fo nunu de kye sebe gala ko ako ja mi nye ni ngamale nye famuge kamara general do anana wuli ka jo buluda ka jate mine ke kan gelenge da bamanji bi teme yoro wo yoro usuma bi yoro wo yoro ikado fere ni dabali fo vo bu bulu anana gelenge da bela jelena inga chama jira tunu ko sebe kala ko a coopération fuga kene u ye wuli ka jo ni chesiri minge famuga kamara ikado ayuko do sebe kala ko wuli ka jo la iba ka fa nana jateminɛ kɛ fɔlɔ nunu nga kɛlɛkɛ cogo anu bi dabali jugu min dige nunu bi awa baara kɛ cogo min na u bi mɔɔ suya cogo min na a nana ngɛlɛnkɛ dawla o faamuyali kuma min a sɔrɔla ka wuli ka jɔ kɛ k'o kunbɛn sɛbɛnnikɛla ko général funangɛ kamara fumukɛ kamara opération fuga kɛnɛ nin kamalen kɔni a ye awa tanu min sɔrɔ a n'a ye wuli ka jɔ min kɛ a k'i k'a dɔn a barika bonyana malidenw b'a kalama Musa Kamara
Kamara o ye sɛbɛnnikɛla ye o ka maa tanu manjan o dun laban Musa Kamara ye sɛbɛnni dɔ kɛ ka tanu dɔ da nin kamalen nga a ko jɔngwala a kɛra bɛnbakaw ye sabula i k'a dɔn kawɔlɔ tɛ dɔwɛrɛ dɔ to ni kala kɔ a ko to ni kala nin kamalen y'a ta a ye dimi bɔ malidenw na wuli ka jɔ la jateminɛ na Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na Bamanju y'u tila i k'a dɔn u bi sɔnni de kɛ u bi bingani de kɛ fuga kɛnɛ kɔni nana fɛɛrɛ tigɛ ka dabali tigɛ ni ka se k'a dɔn u bi tɛmɛsira minnu fɛ u k'u kɛ tonbo ye u dogo yɔrɔ u bi taa ayiwa yɔrɔ minnu na u jɛɲɛw a k'i k'a dɔn kamalen ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ni Ala kɔni farala an kan a ti waati jan bɔ Bamandiya kawale a bi dabila jamana in kɔnɔ walima u bɛɛ lajɛlen nafa k'a ban nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ la prévu kɔnɔ sɛɛrɛ tiɲɛ filani waati n'a ka waati ma se bita an b'a bila yan min ye ayiwa sɔɔni ye pour rappeler n'a Tunisie maa ti kɛ champion gansanw Maroc deri ye olu ka se ka na aw bugɔ fo Bamakɔ u bɛ se ka kɛ cogo di Joliba kɔni ye dimi min don an na non Joliba bi ni k'anw fa ni ka sɔrɔ kunu an bɛɛ taar'u supporter anw taara nuli kɛ Tunisie n'an yɛrɛ ye Blanc joue Blanc gagne ninnu bɛ se ka na an bɛn'u fa yan Ngo filani bɛ de o filani bɛ o kɔrɔ tɛ k'anw zuru an b'an ka point kelen ta min jira kun madame Cɛla u bɛ Ivoirien in gɛn o wallahi u ka entraîneur Ivoirien wallahi u b'a gɛn sisan Joliba dimi ti don la koyi to ma dusu in na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bi kɛ nin kunnafoni kelen kan nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 ne bɛ se ka na kumaso kɔnɔ jɛmukan min n'an ka ma bamanankan kan jɔ ni dɔw kan Madame Touré ale bɛ fɔnɔ kɔ ni Ala sɔnna sini an bɛ ye kana ka sɛbɛnkɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali Hamɛdi Jakite ale kumara k'an jaw ta min ye Mamutu Surunin ye fiɲɛ